Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An balman silamɛ n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye ko aw salamu alaikum. Foli min n'a barika ka bon ni foli kan bɛɛ lajɛlen o de ye anu silamɛw ka foli ye n'an b'a f'u ma ko assalamu alaikum. Ni ye ala tɔgɔ dɔ de ye siga foyi tɛ min na ka fantantigɛgbɛ kɛ nafolotigi ye kalo saba kɔnɔna na. N b'a fɔ aw ye ka ɲɛ ka fantantigɛgbɛ yɛlɛma k'a kɛ nafolobatigi ye, nafolo min n'a tɛ se ka dun a si bɛɛ kɔnɔ. O tɔgɔ de filɛ nin ye n b'a fɔ aw ye n ka alara kana siga fiyewu n'o gundo bɔn bɛ yɔrɔ juma iza wakati suratul waqi'a n'an bamananw k'a ma ko iza wakati a nasara filɛ nin tun y'a bila k'a kuma kɛ tubabukan na mɛ komi ne balimaw bi yan olu tɛ tubabukan mɛn olu ne bɛɛ ka kan tubabukan ko fo na ayiwa bi n ye tan dɔɔni sɔrɔ n ko n bɛna a fɔ bamanankan na pour que aw yɛrɛ ka se k'a sɔrɔ k'aw mako dilan n'a ye. Ni ala tɔgɔ nin a nafa ka bon dɛ aw kana kulon kɛ a y'a baara a bɛna a nafa ye inshallahu ɲani min bɛ don a baara kɛcogo ɲɛfɔli la n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan n'o ye YouTube ye a ye abonné a kan a kana ɲina a bɛ notification like pour que n'an ye video bila la k'a sɔrɔ n'aw connecté tɛ n'aw nana connecté dɔrɔn a bɛ video sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ o de ye notification activé ko ye ayiwa o ko tɛmɛnen kɔfɛ n b'a ɲini aw fɛ a ye video nin partager walasa an balimaw ka minnu ta a ko kalama u ka se ka to ka bɔ a kalama k'u yɛrɛ mago dilan n'an ka latɔgɔ ninnu ye nafa de ka bon kosɛbɛ masha Allah ni baara bɛ kɛ cogo jumɛn a bɛna banbali dimanche donya fɛ a bɛna suratul gariyatu al-gariyatu mal-gariyatu ma adraka mal-gariyatu fo ka taa s'a dan na a b'o sɛbɛn siɲɛ 100 a bɛ suratul waqi'atu sɛbɛn siɲɛ 1 n'aw nana se wataj'aluna rizqakum annakum tukazibuna a b'o sɛbɛn siɲɛ 100 n'a y'o sɛbɛn siɲɛ 100 a bɛ sɔrɔ ka duwawu ni sɛbɛn Allahumma azaha anni minal saharil fakril warishati a b'o sɛbɛn siɲɛ 100 a bɛ subhanaka ya azimun a b'o sɛbɛn siɲɛ 100 ya fata o ya razak a b'o sɛbɛn siɲɛ 100 fa huwa fi ishati radiatin a b'o sɛbɛn siɲɛ 100 wala a bɛ sɔrɔ sisan a bɛ kolojan yɛrɛ fana sɛbɛn siɲɛ 100 a bɛ dangoma ɲini a bɛ nasi ni kilan fila a bɛ dangoma bila nasi fan kelen na nasi tɔ keleman a bɛ n'o ta a bɛ to ka o min bɛ sɛbɛn o de filɛ nin ye ten min bɛ sɛbɛn o de filɛ nin ye ten komi aw ɲɛ b'a la cogo min na n ye minnu kalan olu de filɛ nin ye ten ninnu de bɛ sɛbɛn siɲɛ 100 a sɛbɛn siɲɛ 100 nasi ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan dangoma bɛ kɛ nasi bɛ kilan fila dangoma bɛ kɛ kilan kelen na kilan kelen a bɛ to k'o min parfum tɛ kɛ o la masha Allah a bɛna wurudi kɛ cogo jumɛn sisan an bɛna na ni wurudi yɔrɔ le ye kɔnɔ ɲɛ yira aw la sisan baara banni kɔfɛ n'aw bɛ fɛ ka wurudi kɛ tuma min na a bɛna sɔli kɛ a bɛna astagfirullah wurudi siɲɛ 100 n'a tilara o la a bɛ sɔli kɛ siɲɛ 100 n'a tilara o la sisan a bɛ subhanaka ya azimun a b'o wurudi subhanaka ya azimun a b'o wurudi siɲɛ 100 a bɛna fahuwa fi hishati radiatin a b'o wurudi siɲɛ 2000 a bɛna la ilaha illa anta ya samara gaha zarasin fo ka taa s'a dan na a b'o wurudi siɲɛ 100 a bɛ sɔgɔ ka na ni fa ala uksimu bi mawakihi nujum a b'o wurudi a b'o fɔ siɲɛ 1 a bɛ sɛkɔ a bɛ duwawu nin kalan ani kolojan tuguni bɛ ɲɔgɔn na Allahumma aksim li aksim li aw farhaz min rizqika bihaki ya samara gahara zisin a b'o wurudi fo ka taa s'a dan na siɲɛ 100 lon bɛɛ su fɛ a b'a kɛ ten fo ka taa se tile 7 ni tile 7 dafara tumana min na a bɛna sɔrɔ ka saraka bɔ dondokɔrɔ gwɛma ani sisɛmuso gwɛma ani wari yɛrɛ dɔɔni quoi a bɛ wari dɔɔni fara a kan a b'a sarakati bɔ inshallah a kɛbaga kɔrɔbɔli tara nafolo bɛna kɛ komi sanji ka to ka jigin aw kan inshallah hali ni i kɛra mɔgɔ tigɛ banni ye foyi dɔrɔmɛ 1 t'i bolo i k'a kɛ sa i ka limaniya i k'a kɛ ni fɛn min nana bɔ a kɛni kɔfɛ i bɛna a ɲɛfɔ n ye maa tana bɛ fɛn min a kana jɛnɛya kɛ dɛ a ye yɛlɛmabaga ninnu a y'a biri olu la dɛ n'aw yɛlɛla olu bɛɛ kan dɔrɔn baara tiɲɛna bɛɛ a nafa bɛɛ le banna ten voilà a furumuso yɛrɛ a bɛ sabari a b'olu to yen fɔlɔ yanni tile 41 a kana se a furumusow ma donc cɛganaw n'a fɔra ko mɔgɔ tɛ se a furumuso ma aw min tɛ ni dɔ ye alu yɛrɛ b'a ka place lɔn ka ban k'aw ka yafa n ma kuma n'a fɔ cogo lo salamu alaikum